يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله. عباد الله الصالحين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أم بديت في شرف الله جبا مي أفوك ولي من دو أكني مدلا كدل الله سبحانه وتعالى في علىك هنا ككشنا كبركة على كو جدي كو تشياننا وكلنا بلا جلنكا أنغا بجمع كتبا حكم كنا جمع كتبا مي نبي ولي كسي أنغا المن بوما ukalla seliw ninga ulu bo ka yira awla ambe awla doniya ka fobi ambe jelbugu bugu fiyanina Allah subhanahu wa ta'ala yen noyalike jelbugu bugu fiyanin sigibagawiye misir kura dola mikromo karli barabela jelenkera ninga be février kalotle muga ani flama samba flani tan konontoina odaileni hukmu kono almami ye kutuba bilebele kanye kutuba min kono akumana fen kan femi anga jamana makobi ala bi kosebe no ye ben ani kelinyai kerengereni ala alislamaw yɛrɛ dama misiri wele bannen kɔfɛ an ka jɛ ka kutuba in lajɛ ni ka sɔrɔ ka seli ɲɔgɔn fɛ. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya alal salah. Hayya alal salah. Hayya alal Allah subhanahu wa ta'ala tanu ka barkada alami ni jon ka nenkun mana caya togo togo ika kodon mana bonya togo togo ise ka ala ka nema jate ka ban nga nema foi ten fene ko aramaden bo soro nyenemaya kono ko de ka fusa ko de bi nafa jiena nyenemaya fene kofe ka inafa ka teme tumami ni yere islamiya kulun kono ko ne kera ala nyesran baw doy ne kera ala batum bagaw doy nema foite ni jombo soro mi ka bon ka temenka wala nanya yere o kulun kono no islamiya kulun ye no ye ala baton kulun ye ambe ala tanu ola ka ala barkada ala mimbe ala ne jonka duskun lahalaw be alere bolo ale le be duskun yelema chogoyala mi mana ja ali Allah ta'ala amba dili ala fe ala kan duskun bla lahla nyumanka ka klaka ala tanu ka barkada ale mi sona ka latike ka bi domba injira neni awla ni sigida in kodoya no ye jelibugu bugu fianie angana franyonka bi jumaina misiri daileli la ka juma folo seli ɲɔgɔn fɛ ya o ye ala tanuba ye o ye ala barikadaba ye sabu maa dɔ b'a ka ɲɛnamaya kɛ ka balo ka sa o tɛ misiri dayɛlɛ ala to garisɛgɛ ala ɔ n'ala ye e maa min balo ka bɛn an ma ala tanu i ka ala barikada i jija i ka ye o kɛnɛ kan o ye kunnadiya ye o ye kisi ye ala k'an kunnadiya ala k'an kisi ka tila k'a deli setigi ala fɛ a ka hinɛ a n'a ka kisi a ko jidi an ka kira sanuma in kan n'o ye Muhamadu ye sallallahu alaihi wasallam ala y'ale min kɛrɛnkɛrɛnya k'ale kɛ sababu ye ka manto in bila kanda sira kan k'ale kɛ sababu ye ka manto in bɔ filibanciya dibi la ni k'o bila ala dɔn ani ala bato sira sanuma in kan an b'a deli ala fɛ ni kira sanuma in ala ka nɛɛma jira a kan a n'a so dunkew a n'a ka sahaba ɲuman bɛɛ lajɛlen o kɔfɛ kira bɔnnaw n'o ye alubɛyitu ye n'o ye sherifu ye an b'a deli ala fɛ ala ka nɛɛma jiri u bɛɛ lajɛlen kan ala ka nafa n'u hɔrɔma n'u barika ye ka tila k'a deli ala fɛ an ka jamana ala ka hɛrɛ jiri a kɔnɔ ala ka bɛn ni kelenya sabati a kɔnɔ sɔli ala rasul o la alisilamɛw
an k'a dɔn k'a fɔ an bɛ diinɛ min na n'o ye silamɛya diinɛ ye diinɛ foyi tɛ yen min bɛ komi silamɛya diinɛ foyi tɛ yen k'o de bɛ se ka adamadenya dilan ka adamadenya bila minɛ lakika kɔnɔ fo n'a kɛra silamɛya in ye nka n'a faamuna a tiɲɛ kan ka baara kɛ a tiɲɛ kan sabu Ala subhanahu wa ta'ala ale min y'an dan ale de b'an dɔn ka tɛmɛ hali an yɛrɛkun kan o de la a ye silamɛya in kɛrɛnkɛrɛnya ne ni aw ye kira mandon bɛɛ ye ka tila k'a fɔ ka da a kan ko silamɛya in maa o maa ni tile n'a tile bɛnna o kuma i k'i jija n'i bɛ taabolo ɲini o ye silamɛya in de ye dɛ o de b'i se Ala ma o de b'i kunnaja o silamɛya in bi an k'a dɔn silamɛya in a bɛ ŋuna na dɛ alisilamɛw silamɛya in a bɛ hami na dɛ alisilamɛw sabu silamɛya sinsinna ni fɛn min ye kunu n'o ye silamɛya woyo ka kulubaw kuncɛ sɔrɔ ka bajibaw kɔsago n'o ye kelenya ye ɲɔgɔn minɛ balimaya silamɛya kɔnɔ n'an b'a fɔ o ma o ukhuwatul islamiya alisilamɛw silamɛya bɛ kule la o balimaya nɔfɛ bi dɛ silamɛya bɛ hami na o kelenya in nɔfɛ bi wa an k'a dɔn diinɛ in a mago bɛ kelenya la a mago bɛ silamɛw ka ɲɔgɔn minɛ la bi silamɛw u k'a dɔn k'a fɔ se foyi tɛ se ka sɔrɔ u fɛ fanga foyi tɛ se ka sɔrɔ u fɛ k'u b'u jigida u kan tuma min n'u ye ɲɔgɔn labila tuma min ni dusukun farafarala k'u kɔ don ɲɔgɔn ma o la alisilamɛw an k'a dɔn walasa silamɛ mandon in a ka kɛ mandon sanima ye don nataw la ka siniɲɛsigi ɲuman sɔrɔ ka se ka jamana sɔrɔ jamana min bɛna kɛ jamana sabatilen fo mandon in ka ɲɔgɔn minɛ ni silamɛya kelenya ye ni silamɛya balimaya ye ni silamɛya hinɛ ɲɔgɔnna ye alisilamɛw n'an ko silamɛya balimaya n'an ko silamɛya kelenya laɲini bɛ jumɛn nɔfɛ o de ye silamɛya a sinsira ni fɛn mun ye n'o ye asulu ye n'an b'a fɔ o ma aqidatul islamiya silamɛ bɛɛ ka nin de k'i ka sinsin bere ye o ye jumɛn ko ne bɛ Ala nɔfɛ karisa fana bɛ Ala le nɔfɛ an bɛɛ bɛ Ala kelen de nɔfɛ mandon tɛmɛnenw minnu ye silamɛya tu tigɛ an k'a dɔn olu ka force kɛra nin ye olu ma taabolo ko lajɛ olu ma couleur ko lajɛ u ma kabila ko lajɛ olu ka sinsin fɔlɔ kɛra an bɛɛ bɛ Ala kelen de nɔfɛ o kɔni an dusukun ɲɛsin bɛ Ala min ma dusukun kan ka ɲɔgɔn minɛ o Ala kama an b'a fɔ o ma aqidatu islamiya o kuma na ka dusukun ka ɲɔgɔn minɛ Ala kama ka sɔn fɛn na Ala kama walima ka fɛn dɔ kɔniya Ala yɛrɛ de jati kama o la couleur ko tɛna ye taabolo ko tɛna ye ni kabila ko tɛna ye bali Ala ko de bɛ yen nɔ o kuma na o ye fɛn fɔlɔ ye silamɛya balima bɛ min ɲini an fɛ o kɔfɛ alisilamɛw silamɛya balimaya a laɲini dɔ fana ye jumɛn ye al-itharu ala nafs ne ye silamɛ ye i balima karisa fana silamɛ don o kuma e k'ale ka hɛrɛw fisaya i yɛrɛ kan ni tɔɔrɔ kun bɔra e k'a laɲini tɔɔrɔ in ka n'i sɔrɔ ni balima karisa ka kisi silamɛya sigira ne ka kunu silamɛya wulila ni ne kunu ni hɛrɛ kun bɔra e b'a ye ko ne balima karisa de ni hɛrɛ in ka kan bi ka tɛmɛ ne kan ni tɔɔrɔ kun bɔra e bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ tɔɔrɔ in bɛ se ka e de sɔrɔ nka i balima in o ka se ka kisi alisilamɛw silamɛya sigira ne kan dɛ silamɛya wulila ne ni ne hali n'a y'a sɔrɔ u hakɛw kun ka dɔgɔ nka ni force min kun b'u bolo Ala ka dɛmɛ y'u sɔrɔ u ye kobaw kɛ ne nin ye nka ne nin bɔra an bolo hali n'a y'a sɔrɔla an ka ca
o kuma na bɛna kɛ caya lankolon ye sabu laɲini tɛna sɔrɔ tuma min ni dusukun kɔ donna ɲɔgɔn na tuma min ni dusukun ka laɲini ma kɛ kelen ye an b'a deli ala fɛ ala k'an sɔn faamu ɲuman na an k'a dɔn halisa silamɛya balimaya silamɛya kelenya a bɛ an wele ka na mun ma a bɛ mun laɲini an fɛ o dɔ de ka ɲɔgɔn dɛmɛ hɛrɛ kow la ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲɔgɔn bila sira ɲumanw kan o ye silamɛya ka laɲini dɔ ye fɛn o fɛn ko nin de bɛ hadamadenya taa ɲɛ nin y'an ka diinɛ tiɲɛ ye ka ɲɔgɔn minɛ o kan k'o kɛ a tiɲɛ kan ka laban ka ɲɔgɔn bali ka bɔ tiɲɛni ani walejugu la silamɛya b'a ɲini an fɛ tuguni ko an yɛrɛ dama a ka hinɛ ɲɔgɔn na an k'an janto ɲɔgɔn na dɛ silamɛya tɛ ɲɔgɔn juguya ye silamɛya tɛ ne tɛ nisɔndiya fiyewu fo tuma min ni ne y'a ye ne balima karisa a ye tɔɔrɔ dɔ sɔrɔ walima dekun dɔ y'a sɔrɔ walima lebuko dɔ y'a sɔrɔ o ye ne nisɔndiya ko ye o ye ne farifoni ko ye alisilamɛw k'o tɛ silamɛya ka laɲini ye o tɛ silamɛya ka laɲini ye o tuma na ko silamɛya b'an wele ka na ɲɔgɔn minɛ de ma a b'an wele ka na hinɛ ɲɔgɔn na de ma a b'an wele ka na ko anw de ye kelen ye an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ala jɔnya la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kira mantonya la hali ni kulɔriw n'olu tɛ kelen ye hali n'a y'a sɔrɔ tuma dɔ faamuw ni taabolo n'olu ma kɛ kelen ye nka laɲini n'o ye objet ye o ye kelen ye alisilamɛw n'an y'a lajɛ an minnu bɔra an ka sow kɔnɔ ka bɔ an ka baaradaw la ka bɔ an ka sigidaw la an nana ɲɔgɔn sɔrɔ ala ka so in kɔnɔ n'o ye misiri ye an bɛɛ filɛ misiri de kɔnɔ sisan an ye fani minnu don an kana e k'a lajɛ fani ninnu u kulɛriw tɛ kelen ye o dɔ y'a choisi ale bɛ jɛman de don ka na dɔ ye finman don dɔ ye bilenman don mais fini u kulɛriw tɛ kelen ye tuma dɔw la u kala mɔdɛliw tɛ kelen ye nka fini in bɛɛ b'i ta don ni laɲini min ye o ye kelen ye o ye jumɛn ye k'an farikolo sutura o tuma silamɛya fɛnɛ f'an k'a faamu silamɛya nana e bɛ ala nɔfɛ ne bɛ ala nɔfɛ o kumana silamɛya ko an tɛ ala lasɔrɔ fo anw k'a dɔn anw de ye kelen ye anw de ye balima ye hali n'a y'a sɔrɔ tuma dɔw faamu fitinin dɔw bɛ yen an ka ayiwa hakiliw ka faamuw ma kɛ kelen o la nka an ka laɲini ye ala ko min ye o b'an kɛ kelen ye o n'an ye baara kɛ ten an bɛ taa ɲɛ ni baara kɛra ten an bɛ sankɔrɔta kunu silamɛya kɔrɔtara ni cɛw ye cogo min an fana bɛ kɛ sababu ye ka silamɛya kɔrɔta bi nka ne an ka donfiniw olu kulɛriw ma kɛ kelen ye cogo min ni o kulɛri fɔɲɔgɔnya in sera an dusukun na alisilamɛw laɲini a sɔrɔli a bɛ gɛlɛya dɛ laɲini sɔrɔli bɛ gɛlɛya yarabi ala ka faamu ɲuman di ne ni aw ma an k'a dɔn a ye ne ni aw wasa dalu ye Allahu subhanahu wa ta'ala ale le ye mankutu tɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ka silamɛya wele ni o ye walima ka silamɛw wele ni o ye a ka kitabu sanima in kɔnɔ tuma min Alahu ta'ala ko innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu bayna akhwaykum wattaqullah inna Allah wattaqullah la'allakum turhamun ako i k'a dɔn muminu aw minnu bɛ na misiri kɔnɔ aw minnu bɛ sunkalo sun aw minnu b'a ka nafolo bɔ ka jakaw bɔ aw minnu bɛ tila ka biyew tigɛ ka taa fo makan ka taa hijiw kɛ a bɛ nin kɛ silamɛya min kɔnɔ a bɛ nin kɛ ala min kosɔn o Alahu Taala de kumakan don k'a k'a dɔn silamɛya in a b'a aw bɛɛ kɛ balima kelen ye fa kelen ba kelen walasa o fa kelen ba kelenya in o ka sabati ko aw ka kɛ ɲɛlikɛlaw ye a kana kɛ tiɲɛnikɛla ye a ye kɛ ɲɛnikɛla ye aw kana kɛ tiɲɛnikɛla ye aw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ la hali maa minnu bɛ yen ni silamɛw tɛ silamɛ man ka tiɲɛni ta k'a sɛgɛrɛ jango i silamɛɲɔgɔn o tuma silamɛw
n'an hakili tora nin na k'a dɔn ko silamɛya ɲɛtaa tɛ yen fiyewu tant que ni dusukun ma ɲɔgɔn minɛ ko silamɛya ɲɛtaa tɛ yen tant que ne silamɛw n'u ma don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ alisilamɛw an b'a deli ala fɛ ala ka faamu ɲuman di an ma o tuma na an k'a dɔn ala subhanahu wa ta'ala a b'i kanto an ye tuguni a ka kuranɛ aya kɔnɔna na suratu ala imran ala ta'ala ko cogo di a ko in yansurukumullah fala ghaliba lakum wa in yakhzulkum faman zalladhi yansurukum min ba'di wa ala allahi fatawakkalu a ko yala ni ala ta'ala y'a ka dɛmɛ sin aw silamɛw ma se bi k'aw la cogo di o jaabi ye se ti k'aw la abada ala ka dɛmɛ mana na foyi tɛ se ka o kɔsago wa k'a dɔn fɛnɛ ni ala ye aw labila k'a ka dɛmɛ kumani aw ma yala jɔn de bɛna aw dɛmɛ k'aw b'a ka laɲini sɔrɔ ala kɔfɛ o jaabi la an b'a fɔ k'o tɛ yen ɔ ala dun fɛnɛ ka dɛmɛ tina abada tant que anw dusukun tɛ ka ɲɔgɔn minɛ ala ka dɛmɛ tina abada tant que anw ma ɲɔgɔn minɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ibadallah ala ka jɔn a ka kan an ka dusukun lakunu a ka kan an ka hakiliw ni miiriw fara ɲɔgɔn kan ka kunu silamɛya lajɛ alakira sallallahu alaihi wasallam don dɔ la a y'a ka sahaba cɛ 4 a b'a fɛ k'u dusun tajiriba k'a tɛgise k'u lajɛ yala a ye fɛn min aqida min don u la n'a y'a sɔrɔ a b'u bolo cogo min na kelenya ɲɔgɔn minɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn kanu a y'u dusukun lakalan o min na a y'u dusukun lami o min na k'a lajɛ yala sa yalima o baara in b'u bolo cogo di a ye sahaba cɛ 4 n'o ye abubakar sidik umar bin al-khattab usman bin affan ali bin abi talib karramallahu wajaha a ye ni sahaba ninnu kuma ɲɔgɔnya k'a f'u ye n bɛna gindo dɔ kalifa karisa n bɛna gindo dɔ fɔ i ye n b'a ɲini fɛ k'i janto a la a y'o fɔ abubakar ye k'a fɔ ali ye k'a fɔ umar ye k'a fɔ usman ye sangani kɔfɛ a tilala ka ninnu kelen-kelenna wele tuguni abubakar wele a ko abubakar ne hakili la wale dɔ tɛmɛna e ni ne cɛ an kun ye fɛn dɔ fɔ n k'a ka dan ni ɲɔgɔn cɛ nka a b'i n'a fɔ fɛn in a bɔra kɛnɛ ma dɛ yala a bɛ cogo di alisilamɛw e ka ninnu ka jaabi lamɛn alakira ye cɛ minnu dusukun lami ni ɲɔgɔn dɛmɛ ye ni ɲɔgɔn kanu ye ni ɲɔgɔn minɛ ye e k'u ka jaabi lamɛn abubakar ye mun fɔ radiyallahu anhu a ko ya rasulallah ala ka kira i ye gindo min kalifa ne la walima i ye gindo min kalifa anw na n'a sɔrɔ ko gindo in bɔra kɛnɛ ma ni a sɔrɔ k'a bɔra kɛnɛ ma o kumana ɲanguma ni abubakar a bɛ sɔn ka kɛ ne de nɔ ye sɔrɔ n b'a dɔn umar tɛ ne ka gindo labɔ usman tɛna a labɔ wa ali fɛnɛ tɛna a labɔ n'a yera ko gindo in bɔra ɲanguma ne don a labanna ka umar ɲininka umar fɛnɛ seginna ni jaabi kelen kan a labanna ka Osman ɲininka ale fɛnɛ ni jaabi kelen in fɔ a labanna ka Ali ɲininka karramallahu wajha Ali fɛnɛ seginna ni jaabi kelen kan nka dɔ ta ma fɔ dɔ ɲɛna maa kelen o kelen n'a bɛ jaabi di a b'a fɔ n'a y'a sɔrɔ kibaru in bɔra ɲankuma ne de don nka n b'a dɔn n balima karisa ye min ye maa min don ale tɛ nin kɛ fiyewu alisilamɛw miiriba dɔ de bɛ yan faamu dɔ de bɛ yan kodɔn dɔ de bɛ yan
o ye jumɛn ko silamɛ kana sɔn fiyewu ka lebu dɔ ɲini i silamɛɲɔgɔn na kana sɔn fiyewu ka wale dɔ kɛ k'a ɲɛsin silamɛɲɔgɔn ma min b'a mankutu tiɲɛ walima min bɛ lagosi s'a ma hali n'i ye mankutu tiɲɛ mɛn a kibaru la e kan k'i seko bɛɛ kɛ o bɛ se ka dabila cogo min nka o man ka kɛ nisɔndiya ko ye o man ka kɛ nisɔndiya ko ye dɛ sabu ninnu minnu kɔnna an ɲɛ n'olu ye silamɛya jiri juw tigɛ ka ŋɔniw furan k'a lase anw ma n'olu kun y'a kɛ nin cogo la alisilamɛw a kun s'anw ma dɛ olu ma sɔn ka ɲɔgɔn lebu u ma ɲɔgɔn labila o la Allah subhanahu wa ta'ala ale de t'a ka diinɛ ye nka a ye Muhamadu manto in de kɛ diinɛ responsable anw ka cɛsiri anw ka jija de bɛ diinɛ in lata o jija in o n'o cɛsiri tɛ sɔrɔ fiyewu fo anw yɛrɛ damaw ka segin ɲɔgɔn ma ni ɲɔgɔn minɛ ye ni ɲɔgɔn kanu ye alisilamɛw o to yen alakira sallallahu alaihi wasallam ani sahaba u taala kɛlɛ kɛnɛ dɔ kan n'o ye ayiwa u ni kafiru ka ɲɔgɔn kunbɛ la kɛlɛ in bɛ kɛ waati min a y'a sɔrɔ funteni ka bɔ yɔrɔw ka kalan jiko dɛsɛ bɛ u bɛ dekun na nka k'u bɛ taa ala ka diinɛ dɛmɛ minɔgɔ nana guwa u la alisilamɛw maa kelen de sɔrɔla sahabaw la ji butɔni ɲɛ kelen hakɛ ɲɔgɔn sɔrɔla min bolo o y'a sɔrɔ bɛɛ gɔnɔ gan bɛɛ gɔnɔ jalen don minɔgɔ ani tile funteni bolo ale y'a ka ji butɔni in dayɛlɛ k'a b'a lajɛ ka ji dɔɔni tɔni a gɔnɔ la k'a gɔnɔ ɲigi dɔɔni ji butɔni in dayɛlɛ k'a b'i kun jan n'a ye hakili nana fɛn dɔ d'a ma o ye jumɛn ko ne balima karisa min filɛ n kɔ tiɲɛ don minɔgɔ bɛ ne la nka tuma dɔw la ale ka degun ka tɛmɛ ne ta kan ale ka minɔgɔ ka bon bi nin waati in na ka tɛmɛ ne kan ne bɛ se ka n débrouiller dɔɔni laala ale tɛ se k'o kɛ o tuma na a ka kan n ka nin d'ale ma ne ka n débrouiller dɔɔni ale ye kɔsi k'a di a balimakɛ ma ko karisa ni minɛ k'i ngɔnɔ ɲigin o fana ko k'a b'i kun jan n'a ye k'a min o miiriya kelen nana o dusukun na o tuma na riwaya b'a d'i ma sahabaw tora la u bɛ ji bitɔn in lata ne min y'a minɛ o bɛ hami n'a balimakɛ ne min y'a minɛ o bɛ hami n'a balimakɛ a bɛ taa se maa laban ma yɔrɔ min o y'a sɔrɔ o nin tigɛra hazihi hiya almadrasatu muhammadiya alakira ye cɛw lakalan tan ni a ye cɛw dilan tan ni silamɛya jɔra ni cɛbaw de ye kunu silamɛya ye ɲɛtaa sɔrɔ ne ni cɛbaw de ye kunu minnu kɛra dusukun ɲumantigiw ye minnu y'u ɲɔgɔnnaw ka hɛrɛ fisaya u yɛrɛ ma o kumana a ka kan alisilamɛw an k'an janto ni yɔrɔ ninnu na a ka kan an ka miiriw bila walew ɲɛ n'o tɛ diinɛ in a bɛ hamina bi dɛ a bɛ hamina bi a bɛ hamina bi yarabi ala ka hakili ɲuman di an ma ala ka faamu ɲuman di an ma alakira sallallahu alaihi wasallam n'an y'a lajɛ fi tarikh islam silamɛya sabatira ne mun ye alakira ye san hakɛ min kɛ Maka san tan ni kelen a y'a bɛɛ kɛ tɔɔrɔ ni degun de kɔnɔ ala nana bɔda k'u ye n'a taara Madina sigi la tuma min alakira hamina ni baara fɔlɔ minnu ye o kɛra baara belebele fila o fɔlɔ ye jumɛn o de ye ka cɛw dusukun dilan k'u dusukun lami ni ɲɔgɔn minɛ ye ni ɲɔgɔn kanu ye ni ko to ɲɔgɔn taala ye ni ɲɔgɔn lamɛn n'an b'a fɔ ma al-mu'akhat bayna al-muhajirin wal ansar ni kɔfɛ a ye baara filanan jumɛn tugu o la o de ye bina al-masjid an-nabawi
ka misiri jɔ hikma dɔ bɛ yan alisilamɛw sabu ni farikolo donna misiri kɔnɔ k'a sɔrɔ dusukun ma jɔ ka dilan ni kelenya ye ni ɲɔgɔn minɛ ye anw de ye kelen ye ni farikolo donna misiri kɔnɔ o cogo la k'a sɔrɔ dusukun ma dilan fɔlɔ ka kɔn donni ɲɛ tuma dɔw la farikolo gɛrɛ ɲɔgɔnna a nafa a bɛ dɔgɔya o la alakira ye cɛw dusukun dilan fɔlɔ bina'an ma'anawiya ka hasidiya bɔ a la ka ɲɛngoya bɔ a la ka juguya bɔ a la ka ɲɔgɔn lebu bɔ a la ka mun don a kɔnɔ ala danaya kira kanu u yɛrɛ damaw ka ɲɔgɔn kanu o de la a b'i kanto a ka kumakanw na a ko cogo di sallallahu alaihi wasallam mathalul mu'minin fi tawadudihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali jasadil wahid idha ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul a'dha bisahar wal huma akoy kadon silamɛw ala jɔn ala kira mandon aw ka misaliya aw kan ka ɲɔgɔn kanu cogo min aw ka misaliya aw kan ka hinɛ ɲɔgɔn na cogo min aw ka misaliya aw kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min k'a bi i n'a fɔ adamaden kelen farikolo kelen farikolo n'a bonya i mana misali dɔgɔmani ta k'a nuni touché farikolo yɔrɔ dɔ la farikolotigi bɛ sentiment sɔrɔ ko douleur dɔ b'a kan ko tɔɔrɔ dɔ y'i sɔrɔ sigaro kisɛ n'a dɔgɔya n'i y'a fitinin bila i nɛn kan ni bana t'i nɛn na fiyewu farikolo b'a sante ko an ye damu dɔ sɔrɔ ko silamɛw kan ka kɛ ten ne silamɛ dɔ ye hɛrɛ sɔrɔ o nisɔndiya o kan ka ye silamɛ bɛɛ dusukun na wa ni tɔɔrɔ ye silamɛ dɔ sɔrɔ hali n'a y'a sɔrɔ o tɔɔrɔ in tɛ farikolo kan nka silamɛya badenya silamɛya kelenya e kan ka hami ka si i ɲɛ la o degun in i balimakɛ ka degun kosɔn o kumana ala kira ye cɛw dilan ta ni alisilamɛ an b'a deli ala fɛ ala ka dusukun ɲuman di an ma an b'a ɲini ala fɛ ala k'an ka jumaw caya an b'a ɲini ala fɛ misiri kura dayɛlɛ min n'an filɛ la nin ye waatiw ka ca ala bolo jumaw ka ca ala bolo ala ka juma caman latigɛ ne ni aw ma an ka jɛ k'a seli bato minnu n'an bɛna kɛ ala k'u minɛ an ye bi kɔfɛ bato fɛnɛ minnu bɛna kɛ yarabi ala k'u minɛ an ye an ka banbagatɔw an bɛ yafa ɲini u fɛ jɔyɔrɔ in na k'a ɲini ala fɛ ala ka hinɛ u la ala ka yafa u ma an karamɔgɔ minnu bɛ an bolo n'olu y'an ka kuduwaw ye an b'a deli ala fɛ ala ka ɲɛmɛ u la u bɛ cɛsiri min na ala ka diinɛ in dɛmɛli la an b'a deli ala fɛ ala ka si di kɛnɛya di an ma an b'a deli ala fɛ u bɛ fɛn minnu fɔ ala kira mandon ye ala k'a kɛ dilanni sababu ye an ka jamana ala ka bɛn don a kɔnɔ ala ka basigi don a kɔnɔ cɛfɔ ni kan bɛɛ ala k'o don an ka jamana kɔnɔ ani silamɛ jamana bɛɛ lajɛlen an b'a ɲini ala fɛ an filɛ misiri min na maa o maa y'i ka dɛrɛmɛ ta k'a don ala alakira sallallahu alaihi wasallam a ko maa o maa n'i ye dɛrɛmɛ ta k'a di ala ma fi sabilillah ko ala b'a doublé de hakɛ la maa tɛ hakɛ min don a la an b'a ɲini ala fɛ nafolo minnu donna a la ala kana ta yɔrɔ langoloya nafolo ninnu ala ka barika don a la maa minnu y'a farikolola baara kɛ an b'a deli ala fɛ farikolo ninnu ala kan'u nagasi an minnu bɔra sigiyɔrɔw la ka bɔ yɔrɔ janw na ka na fara an kan ka juma in kɛ an b'a deli ala fɛ yarabi ala ka nin kɛ dalu ye ne ni aw ye k'an don alijinɛ kɔnɔ an b'a deli ala fɛ ala k'an ka jumaw caya ma fɔ rabbana la tu'akhizna in nasina wa akhtana ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم أدخل الأمن والاستقرار في دولتنا وسائر الدول المسلمين اللهم أدخل الأمن والاستقرار في دولتنا وسائر الدول المسلمين اللهم ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. alhamdulillahi rabbil alamin amba fo ka wali mando aka nyama dalla juma kutuba kanu magaw atifo aw munun ko maliko na ni maliko kan nin tu yanye jeli bugo bugo fianina sam bafla nin tan kono to février kalot le muga ani fla ka dela Allah subhanahu wa ta'ala fe ni misir kura min kormo karle dayeleni baraw kera ala ka ke alislamiya ka keleya misriye bato munu mina ka kono ala ko lu jabi munu ka dorome donala ala ke here kanu kringele na bela jelen ka ufo ka wali mando aka nyama dalla juma kutuba tifo aw munun ko aka be jian wati wera wa shukran lakum fi amanillah. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون